الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه وامتثلوا أمره واجتنبوا نهيه ولا تعصوه، واعلموا أنكم تعيشون أعمارا قصيرة وتحيون أياما معدودة، وأن الدنيا دار ممر وليست بدار مقر، وقد جعلها الله سبحانه مزرعة للآخرة ومحطة للتزود منها بصالح الأعمال، فاعبروها ولا تعمروها، وتزودوا منها بخير الزاد ليوم المعاد، وانظروا إلى ما أمامكم واجعلوا الآخرة هي همكم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير لا جعلنا الله منهم. أبا فكاتنك ولين من دونك على بركة. الحمد لله تنوب عليه ألمي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الله تعالى من بشوني تلفوفو يونغو شبكو بوبيجي شبكو وفوفو يونغو قال يوفن فلك فوفو يونغو فن فلك شوني تلي لمن باي أراد أن يذكر، لمن بافك واجو كتاشي، أو أراد شكورا واللي بافك بركة عليه. فذاك واتي بكو جرا أدم ليلة بكو لبن بني بكو كنجة شكو جرا أدم ديادو لي السعيد من وعظ بغيره والشقي من اتعظ بنفسه. جمهورا دي لما نواجر لما وري ما من نبي بلسرالون صرو نبي درسو صرو نبي واجرو صرو كولا كومنون كرينينا شي كندالا جنيا شكوري دوجي جين دونغرو ولوب كومنون جرا أدم ديلا كودونا بكلام أسرو دفه kudona be famu chama ke osraw fe mini classique kono kalande kili ibe waju ana ko wati yere de dimbe amma nin flakama mam ba fe ka tashi wati na ko chama njirila oni mam ba fe ka barka yere dalay wati flibulo barake alami yoke ambi o ala foka tanuka walin mando ka ala barkada ka shiriya kurokroya wa ala ka kilibadiyaka wahdahu ala kilindo
لا شريك له فرنغات على له له الملك مري على تي وله الحمد تنبب على دي وهو على كل شيء قدير الله تعالى يسيكو بلا كالشيريا كروكرويا ألكرا كتشينيك صلى الله عليه وآله وسلم ككشين ما تشامينا فأكو جيدي أنا سموكا أنا جيون أني ما تقرأ نفي تشينغا فكتاسي القيامة سنة سليبا كتنو كروكرويا عليه اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير وقسا كولي دكان غربلا نداء التقوى اتوانا اسرائيل اتوانا اسرائيل اتقوا الله في أنفسكم وفي أهليكم وفي معاملاتكم فيما بينكم وبين ربكم وبين خلقه هذا ما دي كسر علي إني على شيء كسر علي إني على كجون شيء سر علي يقدم على سر علي كا بارا يولا كم نبت بيني موج على يسنى أني بس لا بفي akakuke tabela be koko nislame ba ke kasra ala nye kuina na ala yesna no ni baro bara be nyofe o bara be ka chukula na ala yesna ko ndara e foite ibli ko ange na ala yesna boray foite ibli ali de kungolo ni ala yesna bora da madila ka ko bana aka da madina bana a chena laka anga dine koloshi wale ato ambo keka damne juma tisa awfalla alladhi alayka wasiyatullah lil awwalin wal akhirin Allah ta'ala ka wasiyadu hatta al anbiya war rusul ulu shima bunyani wasiyima alaka fuma ku kasra alayhi علي أذكرت أجتغم صلى الله عليه وآله وسلم يا أيها النبي اتق الله النبي ما سرع علي أفوكي كسرع علي هل يا سرع إيرك جتلي بسرع يكخرو وتدنني كوي وتجمع يا كوي وتيك قدغ يا كوي لا Arab kana ko ibe mina na fora ko ke akore ki kasabataka ikadumaka ikatwaka mindaka na fora ko ka kaka okore o ya marula ko kake nga emin baka ka khoroi ngo ere beke ka kanda yini ire isili osini ihdina as-siratal mustaqim isil to ere de bofo kasoro angon nga jetela ere ka jetela alhamdulillah ma min woni be silire la kon be ifle kanda barayda dola kaba ngaw ta bali ka ala ne kanda ikabla strategy ka kwa koraydi nsabati aslama ya strategy mana kuma di koraydi ka nyo hakili jigin kuma be ala yesna yana kada ka foitinye note oko nanzrana ala nyanga ala yesnaye chetiya بالطاعة ني على بتوي ني على كيامر كون لبتولي أنا يسنا يتشنت يلام رفلني على كما كون لبتولي امتثال الأوامر واجتناب النواهي كعلى كيامر كون كلو قلش ويا على يسنا يجوي alay kangarda kumuna ka iro majanya ka bo ukula ka ala soso ye ka toyi ama fi bike meleke ama fi tifli ngaka na ka ala soso lay kar say ala soso ani ala soso la do tekli
okay karta fillaka ni ngoinge adillaka ni ngoinge ani akembe ko yere kebaye fay ajamuta ninga tokota o tekili ngan jandola de ngan jugudo ala sosola ni nyina ma tar ku fle allah ta'ala ma qurata ay ma bunya ayu bunya ni ala bato de ni ala ka ya maruko ngolo shinde ma naga shira tar kula na dambe masika magunye ay akan na fulo masika o naga shibali akafa maya masuko bali abe mamunu ya ala soso dume ala soso lika era ka laje tariku laje ika ala soso lo laje tariku la ika ala gashi sigila laje ika laje ibina donc danganyaka ko ala mi vonno fuitola walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin ala bunyayin be faranyonga ko bunya be ala de tay ay dodi cido ma ka dodi mu'minu ma mani tenin kulu to flala nyere maya bunya ladige do to ko bisega dailanga akuti tayro jam wal aqibatu lil muttaqin ko bil laba ana yasra jom de tala ala yasra yere a jewdi abel laba ulu de tala onge amana nyon sama chugo akula hey akobe laba ala yasra jom dala abel laba ulu de tala o nga modo bo koroto laba de laydu tara nga ko kwa akake ka ba damnena ko akake ka ba chabajala ai ara ko laba de tala minzrana alayhi ma munzrana alayhi ko be laba ulu tala wallahi ni chiye waqi'u bin zabati ambeyoro funi kana gole ma munu ya ke kanye sigi dawla ma munu ya ke kanye du kono ma munzrana alayhi allah ta'ala ka jomna fa ma yasrafe ni laba on fle ko kera chugodi ko laba na chugodi ni ko kadi mamina ngo mo bi jele ala instant jomde la ko qur'ane ni benye fo ay ko kadi mamina ni kafiru be utan flala wo yele mu'minuna wo yele ala instant jomna ga akhiran fi akhir al mataf وبنو بولو كين كافري فري بنا حالا nga ke karun da shi hali baradala yake hali baradala ni min bana sheni ama sojo ama fuijo ya sanda barala ka muto ningele babulu ya samwa barala ani mobli koromin nana o babulu mobi yalala ka afle yele ko fen do wale ka joro be do tanye lu be ka fa be ke na flui les contrôles tuna domina ni jete bora domina wallahi ni jete bora domina ni kodo tuna dongodo ale be to aka moto koroka ko boli ale be to aka mobli koroka ko boli doim o ka mobli kura be to kene ma be keka so bombala o kura ba bulunga boli oro tabulu blede o ye ajiele mai ni je misali kunguruni dama de dima o mi rete o tijati ala insana ko bay ko o ye yere don sra dama e adama diyan yuma sra dama wa abo chugo de la mamun zrana ala nye ka ala gashiski ko imbe laba wulu de tala mana anganga ala insana chetiya ni ala ka yamarukum labatuli ni ala ka ladil kaun da fedali angele ngele be ka don ka foko ni nyene may ambe ka shire mi ni ko ka jande o de surmani ni ko mo ma ko abi shubalu mun ngasru akara kinyana ko idangana de ayi ere hakilla ko mi nga jande kuma kambo de ma o de si suruni e ma yini ngasa ibi sa hake mi miri ire roke
komi iya don ka se ka temo de kai ka yere ka jetela shiute temo ka ka chaya jote amanjan amanjan de mo ka ko yani bini masara na fora ko sambi segini kobalu ay sambi kono don kobalu wal mire keme dafa wala keme teme hal moti kasibli wa hal era min masru yawla ay min masu ma erek de rek banata hal silma fula mo mo yini sange meta mo sange me ko kuma de bebeda oh akla ko keme ka jawa anvle sigida mununa atutige baw ni usanjoli du golo goro ma munun do kona anye aslame minamba baruka ka bo alkirana ka sahaba ni usa njoli du golo goro e ka adama de ka kaburu kono ski franje oye an mbora munun da franje ni kalama am se ka dolla kalemina je kun folo folo mo were tede munu yere no be matunu folo ni ulu sangeme joli yedu ko lo cikoro ngaw ye joli balu akoka afamba be bi dama doy ibaraka min ni yakilla ko ka jande were de ye surmai anga don pante bere balu du ko lo koka ayyaman معدودة دون جتي دوني ولدو توجي اوجي توبو قوالا okuma nabo chugola anga donka foko ya yete mesrai ka don ko ni jela tike nyina mai te mesra do de Allah ta'ala yange srafana tayoray ka yange te mesrai amilla haral labedi kayya la harata srafana ambo de tayya alay yange la harasene ke oroy ni tama de bitama abe joli franje minge stationa ka carburanta wodama je o franje di a jari tlulaw amma je tlulaw je wodama di bal alkraya foka surunya katme oyereka alkraka di sekene mawndana nay sallallahu alayhi wa alihi wasallam alkraya je suma komi ma keto ka strat gedama يهودي فعبد الله بن عمر كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل وكجي كنو كم تماما والمسرة كلا إني نقول وفنا كلا كوي دين كلا كوي بدي كوي كا على كوكي fo fembia bebia ala ko kelli kama obana ebe femi yini wala saka keka min law yali biso o ka chien ibina keka min la o ka chien ni do yini ni sawo yo to romba fo la tugo ko furo ko ni tora dogi sarala ebe afika furo ko de dogi ki yere na fanay bo de tara ki furo ko dogi na dogi sara ka chan furo ko yere tona ko de man dalila ko furoko ni tora dogi sarala mawma ni fe yini kera sawabuye bien fe do yini ni kera sawabuye ki kaslama ya chien o yi ka furoko ni tole ya dogi sarala o koraidi edna kunyera kunyemi dugu kolo koka ni be fon fenge o bebe ke wala sa o de kanye wala sai ka dine kanye ni ala che kanye adama de be fon fe halala yini de wala yini de mu'mini sange balo yala la juni yofo wala de afo akwali kira ka hadisa na sallallahu alaihi wasallam qur'an aya fana kuma info o sigala ko alay ci de ya maruni mi ay mu'minu fana ya marno de ay sanuma unde dun anaka baran mange fana alay fo mi ko anga sanuma de dun o de yebla yininna alay fo mi ko anga jagabo o de yebla yininna alay fo mi ko anga sadakati bo anga shinji tugu o baro tiga ke ni sorote o yebla yininna est ce que o tigi bina ala soso yinini sevewa
otiki bina tlaka haramu de ke aka yini ke sirawa era ka ko inda nyongoroke wonga nyawde tiena duskunde tiena illa man rahimallah qasdu de mafam ya sharia era ka maqasidu de mafam ya envers do e fe be daga wire ni yini nga be ko dayri mayinda ni fe be daga wire bi moti mu nge jien no fe pero kore ko bala ka jini jere de kama nete mambe jini la harakama abada o tsonga sira jugu mine aka jini na o tna be makaka warini atna ke zuyen ka warini atna ke mafalai atna ke sura feminine atike subi ferilai atike dlo ferilai atike chambre jolai atike dlo ferilai atike toyedi ala kutayoro kana fulu hini nuluyi o tiki tiko yi ani be nyonye mon ve abe je ko inde wa je ko era mindu dahiri me yini teble ko awumbe adama de balaka halaki mino febbi dahiri me yini te balu yini te fero bokote shiro kote je dinya ere didu alhaakumut takathuru era min forade o de mosoro illa man rahim Allah taala je jeni kala bawira min jamana ngono ya fanta teo jeni kala baw bede mamunu do soro fo ma to nyebu bufe halsa olu de be shenna halsa olu de be tonna halsa olu de be binganna jeno fe jeyinna ti fade kanoke go nambe ala hinna ambe gere nyona sa nema fo mo fo e ma salafu ko fo ko nyona on tamasi ka kiliya ana on tate kiliya parce que na abe ala ko barala akila bo fo ni mi nyongo ko ni o ya dama de atala yo to ko bay koy nga na be abe ate ala kula abe feyini la ni ala ko to koy ate bende abe nyebe nyon te ke jalaw aha ebe ga kumani min dla wala sa ko nyemo ya ka dema wala sa ko soroka na ifafe ni o fam koy ni rabe kuma wara dla tongo imbala kata chuko mina eba fa ko ka ke chuko mina ako soroka nyeshi ema ni o fam koy ni vana be fele beke absiga shiale ma chuko mina wala ale ta ton wara dla ema nyon zama barka buyana nga dina barala chuko mina ni fengo bwala atobi dende ni jien ko boala ete lahara yini ko obi bella bako mati kele wala ko ayale tse kele mare na bi lahara de ko ni yini abe ala jien yini abe baraji yini fe ko ni o ala yo loko de ala yere ka fonsire ko no ale bi labol deke ale ma dese abada ni seli fana sera ni malien besilla problème te ko seli yoro desera malla akera ta abgetia seli wati sera dro malien be mali islam be wala ka seli ta besilla do be do déranger problème te bi seli ka wala lay aya isugo lo sera mo bishun wali shini ende da shini alam say malis na be shuna wala problem te na kelebe yoroj me no fe kelebe islam yoroj mo no hala nga dine nyemo wa ni kele yano yero fo nyemo nyome wo nyinna were u yero fo ku be fengo dila be de ko ala ko te ko fengo du mamu be kele la nyemo wano u yero wo sheria ku be fengo dila hal ni kele almamiya no fe u te kele la almamiya no de u be kele la warde no fe note wallahi misiri chama de be malaya almam tubul ini hakika ude de
ngo misuru be almami tubulo ngam shi songa ka almami ma kala ni shi songa ka almami hal yesiki dawfle kela bena misru kono majmen almamiyan no fe anga siki dawla ya ka chaya oye ni misri ya ko yara kuma mina de do we change to kuma mina nu bisili ma shi ta kele ka almamiya lo oye toli koli kuma mina nu bisili ite kele oye ko woni nguru ni koli kuma mina nu bisili ni matei jamatei ite kele de ko no bu nyon karabade kari e kateme ngania me dongodo ko arabu nana jo kolma ko wartigi don nana ko ya jo million keme ni biduru ko ay mami ni ka blala ni kalo saramin dama ibi makala ne ungi sessa waroni be ko o makala ne munna ne flesa ko olu kala nawo unana mungama unana ku kala medea unana ala nowa unana barajino wallahi unana here de nofe here me je here ni actualité ou de e ba nga misru be bagata tribunal misru al neta fe ganda do apmana magar godo de parce que awno go ko kiri d'islam mo ko atike an islam ma siga alim misri kono na kiri hal islam ma siga halu da mayere go juji do de bisiki juemina do wal madlo mina do de bisiki ka aw mafla aw qur'ane kala na fla de tamba yere ci o tege itikaye ne de bakaye ne ko muyon soro munya soro ala oh comme ni ki ba fo na fa do na ta borata abo ko baby ka version fo beba jira ni le hey okay ini ala chela ibsiga dugo ni nanga chiga dugo ala le eni ala chela bi yininga ikele ke kuini koina ala ko tikiwa dine nyemgo ya no fe kele kele be kayre yininga wala ere ni ala chela moto ide karu yini voma kariya fota kariya ni fokutu hey ne tayintoi o kana ke chere ere de kire yininga innahu alimun bidati sudur ini ala cheika kele kuyi ala kunye ni de yesi dala note wallahi be fula note lahara ibi kungo de sura ni kele la jehera sura la de jango ka ke sobe kaslama ya dilla kushima kaslama ya di tochema dongodo slabo be ka burja kurai ba munun daka ngado dine mo ko kuma na lu dabe do ala munun daba ngado ala lu dabe do ala wallahi sana damne na munu era makka na lu bisingu yere tati lu bu yere taw awte abe fengo kele de law aka abe fengo kele de la yate munun be na me baraji inna lu ta misri wala law munun na be baraji inna lu ta misri wala la ni sura ere be baraji ni de la jama sen leta ta misri wala la kata seli nini kundle na mi haklimne ika kundle na be romina jon je ya fo kiti ka kundle na misri soro malla joni beba ka kundle na misri soro malla ni ma soro yoro do la ta yoro re kani to do mo goda ni kuma mba fo yere mba fo be ni kon ye kele anga dine kulabi ati dabla mo bisiga fo nyongo de nga afambate ala ko no fede ngwa fambate ala ko no de nimbe ko fe ne ko ne ere ado ini ala chela ki tay ala ko yi kuma no koro ko ne ka kuma kantima ere ado chena ibeni kele ina yere nyuma na yusufu tashidu yusufu e kaza inu yini wala sa mode kana tonyo ale bisiga nyena bo e da tebi nyemo wa yini itiga siki dina ka chien aka siki dala itiga siki tauhidu ka chien ni ko ki tayo yi oni chien do odo tafe ala bi deme ngani nyemo ya kanu do ko nyamine do ala de ni je kanu do nyambi mbala boala nama de ko kibala ko ala ko do ibsiga mo do ligi ciga ala nigi de
an si tɛ se ka jan da Ala la maa si maa tɛ se ka jan da Ala la koyi ko kɛ kun yɛrɛ Ala b'o dɔn a kun yɛrɛ n ko Ala b'o dɔn o kuma na an k'an ka hami kɛ lahara ko ye a bɛ ko caman nɔgɔya an bolo a bɛɛ bɛ jɛ ka sun a tɛ foyi tiɲɛ a bɛɛ bɛ jɛ ka kuranɛ kalan a ka sow kɔnɔ ye a bɛɛ bɛ kuranɛ kalan wallahi kuranɛ yɛrɛ filɛ an bolo an bɛ maa de ɲini ka kuranɛ d'a ma a k'a kalan wallahi ka maa ɲini karisa n'i bɛ se kuranɛ kalan na 15 minutes minɛ i ka to k'a kalan i k'a baraji sɔrɔ kuranɛ filɛ an bolo misiriw la yan o kama i tɛ maa sɔrɔ nka e k'u wele bani ko a ye na khatumu kɛ i k'a fɔ k'i ka so banna ko kuranɛ kalan b'i fɛ i k'a fɔ k'i bɛna yɛlɛma i ka yɔrɔ kura la walima ko i ka foro la k'i yɔrɔ dɔ jɔ ye ko a ka taa kuranɛ kalan u bɛna demande de don olu u bɛna kuranɛ de kama wa tari u bɛna wari de kama kuranɛ bɛ i bolo so ye gɔngɔ dan b'o la ye nin y'a kalo 3 kalo 4 i ma hala dayɛlɛ tiɲɛ don dɛ kuranɛ bɛ maa caman bolo so kɔnɔ gɔngɔ de dan b'a la a bɛ kalo 4 bɔ a bɛ se kuranɛ kalan na a bɛ kalo 4 bɔ walima kalo 5 a ma kuranɛ in dayɛlɛ a ma kuranɛ kalan n'a fɔra ko waritigi dɔ ka so banna u bɛna sigi k'u ɲɛ kumu ɲɔgɔn kɔrɔ ni dɔ nana n'o k'a bɛ kuranɛ ta ayi a bila i ma wele e ko gɛlɛyara an bolo koyi an ka nin waati gɛlɛyara dɛ o waati gɛlɛyara koyi Allahu akbar e bɛ karamɔgɔw bɛ kɛ faridaw tan ka fili nka wari ɲini siraw san o san u b'olu sinsin ka taa fɛ e tulo tɛ karamɔgɔw la u bɛ farida tan ka fili bɛ seli tan ka fili ka sun tan ka fili ka hiji tan ka fili o si t'a dɔ ye nka ziyara kɔni y'a dɔ ye ziyara y'a dɔ ye mawuludu y'a dɔ ye k'a bolo kɛ ɲɔgɔn kan k'a di karamɔgɔ ma ka adini di karamɔgɔ ma k'a ka nafolo di karamɔgɔ ma o kɔni y'a dɔ ye a bɛ sɔmi ya koyi ni Ala sɔnna a ma dɔɔni dɔɔni tɛ wa ne ye kuma in fɔ yan a mɛnna e k'i hakili baara dɔɔni dɔrɔn dɔɔni kana kalan yɛrɛ kabi Ala k'i da i ma madarasa kɛ i ma bulon kɔnɔ kalan kɛ hali n'o y'a sɔrɔ i donna silamɛya de la bi e ka silamɛ karamɔgɔ dɔ lajɛ a bɛ seli fɔ k'a fiɲɛ e bolo ko o seli jɔda tɛ silamɛya yɛrɛ la sun jɔda t'a la jaga jɔda t'a la hiji jɔda t'a la da Ala la dɔrɔn i k'i jogo ye o yɔrɔ ninnu ye faridaw de ye farida dɔrɔn tɛ ninnu ye silamɛya jɔsenw de ye fi hadith Umar bin al-Khattab Jibril nana a adamadena ma kana Alakira ɲininka ko silamɛya ye jumɛn ye kira ye fɛn 5 min fɔ o ye nin ye o 5 in na mɔgɔ min ye 4 wɔɔrɔ ka bɔ a la k'o fili o mɔgɔ kelenw de b'aw wele ka na u yɛrɛ ye minnu dilan ka don a la kuranɛ ye min sɛbɛn u ko k'o ta ye parce que o kɛli ka gɛlɛn olu ma nka olu yɛrɛ ye jan minnu dilan munasaba minnu créé wari ɲini kama u ye munasaba minnu créé bonya ɲini kama nin dugu in ziyara karisa ka mawludu karamɔgɔ karisa ka anniversaire diɲɛ dungo ni munasaba kura y'a dɔn Mali de la yan san bɛɛ na bidaya don Mali bidaya kɔni kuma bɛɛ kura de bɛ créé o fɛn min e b'a la k'a kɛ kuranɛ aya ti i bolo a la Alakira ka hadisa t'i bolo a la hali hadisa minnu ngalon dara kira la o dɔ t'i bolo k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye nka o ko yɛrɛ n'i nɔfɛ ma fɛn o fɛn ma sɔn o kɛli ma a sɛbɛ la i b'o gɛn ka bɔ i nɔfɛ dɔ ka k'a tɔnw na kɛ k'i mago tɛ e mago tɛ ziyara la e mago tɛ mawludu la
cotisation sara e be ke tondi aw kumana o ko dilanenw bɛ se ka bonya cogo di ka tɛmɛ seli kan o ko dilanenw bɛ se ka bonya cogo di ka tɛmɛ sun kan o ko dilanenw bɛ se ka bonya cogo di ka tɛmɛ jaga kan u b'a nɛgɛ ni min ye ko kira ye san 10 kɔ kɛ ko silamɛw kun bɛ yen ko nka ko nin bato ninnu si kun tɛ yen nin kɔni ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a jira i la ko i tɛ da dɔn i ma kalan ne ka jate la min fɔra Firawuna ma ko a jɔnna ka mɔgɔw hakili la ça fait maa minnu bɛ kɛ ka n lamɛn n yɛrɛ bolo u t'u yɛrɛ kalama n'i ye fɛn o fɛn fɔ a b'u hakili minɛ yanni nin fɛn in ka faridaya silamɛya la yani a ka faridaya o ni a faridayalen kɔ kiri ni maa min y'o fila kɛɲɛ ni ye kalan façon jumɛn ye n bɛna misaliya fitinin dɔ dama f'i ye o tɛ kalanko ye dɛ an ka misaliya ta an ka diɲɛ ko dɔrɔn kan karamɔgɔ minnu b'a fɔ a ye taa ji ni kuran tigɛ karamɔgɔ la bani a ye ji ni kuran tigɛ u ka so ngara ninnu na bi n'u kumana a k'a f'u ye ko ayi Mali ye san 100 caman kɛ yan kuran kun tɛ yan Mali ye san 100 caman kɛ yan robinet kun tɛ sow la a k'o kɛ dalilu ye ka jira karamɔgɔ la n'a sɔnna a ka so jala ka to yen o kama tɔɔrɔ o tɛ san 10 ye dɛ Mali ye san 100 caman de kɛ yan nka bi a filɛ ni kuran tigɛra dɔrɔn bɛɛ ɲɔ bɛ minɛ a kun tɛ yen o nka kuma min a kɛra yen dun den ye kalo joli kɛ kalo 9 den y'o kɛ a bangini ye ka tila ka na san 1 ni kɔ kɛ a kun tɛ kini dɔn koyi a kun tɛ kini dɔn a tɛ to dɔn maakɔrɔba dumuniw a kun t'olu dɔn den kun bɛ yen ka sɔrɔ maakɔrɔba dumuniw tɛ o nka a dabɔlen a ye ban ka maakɔrɔba dumuniw d'a ma kɛ a k'a fɔ hɛ ko a ma san 1 ni kɔ kɛ yan a kun bɛ kini dun wa a ma san 1 ni kɔ kɛ yan a kun bɛ to dun wa an k'o fana kɛ k'a lajɛ ok an ka kodɔn an ka kumaw fɔ ni kodɔn ye seli ma faridaya maa minnu ɲɛna olu tɛ ɲininka seli ko kuma na nka seli faridayalen kɔ n'i y'a bɔ silamɛya la i tɛ silamɛya la dɛ ni maa min ye seli to yen i kafiriyara n'i ye seli to yen i kafiriyara kufurun dunal kufuru saw fiskun dunal fisk o ye kuma wɛrɛ ye ni i kafiriyara de o de fɔra a tɔ bɛɛ ye kuma wɛrɛ العهد الذي بيننا وبينكم الصلاة من تركها فقد كفر نبيت وني ما أسلم بيران في أفضل قاس الله قدنا سلا على ده ونوانيو إني ما بكني وانا تنافي أجوكو كايني كومي ملكه وجوكو ngai bisika ini ko kare be dine jumaina de ngani yini mato misiri kono safala dungodo ka yini nga ko be dine jumaina abisika yakilife seli de an adresse ko o de onwanu o de passeport o de be jira la hara folo ni islamen nana ni mu'minin nana aka passeport de seli o de be jira ni seli ni ayera ko awa seli babulu mana ko ato bilaje kira de kuma info de bon ne kon bulu c'est très simple et dokera ni kuma ina ko min do sisa islamaya tabulu kacha min do alle aya ka islamaya silindake aka to nganda silimake amaba ajoda tala aya dabla ka bo tala dro o kan no goni yo parce que e fe on me fo e ba fo ngai ti jati paria kake aya taxi ndake dron aka fo islamaya tabulu do malla uluti sili uluti sun uluti jagabo abana seli koto lutala abana aya ta seli ndake an anda seli make
nga ko ni ngana seli ko ni lagu shiga bo mo bulu lagu shirate sel lagu sel ka gele kano ga sel te ko no de wallahi ala yarade yu fo silima ko wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in ko seli ko gelem bay ka man no ma shima fu ma mun kulumbe alay uduskuna ufarkulula ko al-khushu' fi al-qalb duskun yɛrɛ ka kolo ala ye adamaden ka mada ala ye n'o tɛ i tɛ se ka seli matarafa abada anw dun fɛ yan ni wara bilen ka zabanko don n'a bolo dɛsɛra min na a b'a fɔ ko nin yɛrɛ kumuni don alors silamɛya ko o y'an fɛ yan ni min tɛ se ka min kɛ o b'a fɔ ko nin yɛrɛ ma se nin na nin yɛrɛ t'a dɔ ye n'i y'a mɛn diinɛ yɛrɛ nin de don baasi t'a la an ka sɔn yɛrɛ sa ɔhɔ an k'a fɔ ɔhɔ e yɛrɛ min ko jogo de ye silamɛ ye ɔ sabu an b'an jogo ɲɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an t'an jogo ɲɛ an an laban cɛ n'o ye ala yɛrɛ ye wa i muso min n'i y'a bila fɛn o fɛn na e yɛrɛ ka du sariyaw kɛlen k'a furu i ka sokɔnɔ baaraw dira a la nin ni nin de bɛ kɛ a t'a si kɛ i na o na e yɛrɛ b'i ka daraw fɛn fɛn e yɛrɛ b'i i ka te wuli i yɛrɛ ye e yɛrɛ b'i ka ji sigi ɲɛgɛn la i yɛrɛ ye e yɛrɛ b'i ka dumuni tobi a t'a si kɛ a dɔn o muso jogo ka ɲi dɛ o jogo ka ɲi dɛ o muso jogo ka ɲi tiɲɛ tɛ parce que a cɛ y'a bila min na a b'o kɛ o y'a dɔn o jogo ka ɲi o tuma na o tɛ muso jogo ɲuman ye a jogo man ɲi parce que a cɛ y'a bila min na a t'o kɛ bara a ye seli jɔnni y'a fɔ ala ni ala ka jɔn min jogo ka ɲi o bɛ ban ala k'a fɔ nin kɛ i t'o kɛ i bɛ ban ala ka yamaru ma an ka ɲɔgɔn ɲininka sa ala ka jɔn min jogo ka ɲi jogo ɲuman yɛrɛ fɔlɔ tɛ ɲɛmɔgɔ labato ye wa jango ala ta o tɛ ɲɛmɔgɔya ye dɛ o ye dilanlikɛla de ye min dilan o tuma a bɛ se ka fɔ cogo di ko mɔgɔ dɔ jogo ka ɲi nka ala y'a bila ko minnu na a tɛ sɔn olu kɛli ma o jogo ka ɲi wa taara an tila ko jogo ɲumanya de b'anw ka faveur dama na c'est an yɛrɛ ka masaliw shakhsiyaw ni adamadenw y'o tanga dɔrɔn o jogo ka ɲi n'u u t'anw nɛni u b'an bonya n'u y'an ye u b'u kɔ biri an b'an bolo da u kun na u bɛ wari ɲini ka na d'an ma olu de jogo ka ɲi n ko in y'o dama de ye e tɛ hali an bɛ jogo ɲumanya ko min nɔfɛ de ye jogo ɲumanya n'i ye jogo ɲumanya yɛrɛ taarifu ɲini jogo ɲumanya bɛ min an bɛ jogo ɲumanya min nɔfɛ kɛlɛ la a bɛ min a jira kɛ a ye jogo ɲumanya jira a yɛrɛ taabolo la kɛ ni jogo ɲuman tɛ nkalon tigɛ maa jogo ɲuman tɛ janfa kɛ maa jogo ɲuman tɛ namara kɛ maa jogo ɲuman ko dɔw bɛ yen i tɛ sɔn olu ma o ko bɛ ɲɔ ɲɛ bɛ nka o n'a ta bɛɛ an bɛ kɛ ka bato fana lagosi ka bɔ yen k'an bolo ma da o jogo ko in ma ala b'a jogo tɛna kɛ ye bato tɛna kɛ ye a filasi tɛna kɛ ye bɔn ni n'an ko jogo yɛrɛ don sa o ala de ko seli b'o jogo in yɛrɛ de dilan ɛ ba seli bɛ se ka kɛ cogo di k'o t'a dɔ ye a dɔ do tɛ dɛ a baaraw la belebele yɛrɛ de don kalimatu shahada kɔni kɔfɛ foyi man bon ka tɛmɛ seli kan wa seli kɛli e kana lajɛ dɔrɔn harakati ninnu ko tɛ koyi ala ka yamaru min b'a a nɔfɛ o de ko don iblisa alayhi la'natullah iblisa mun y'a kunna koya nin kɛ n t'a kɛ anw de k'i ka seli ya seli anw de ka yamaru ya n ko ala de ka yamaru aqimu salat wa atu zakat ay seli jɔ a ka jaga di o y'anw de ka kuma ya n ko ala de ka kuma don o tuma ala ko jɔn ma nin kɛ i ko n t'a kɛ a n'o jogo ka ɲi ani mɔgɔw cɛ a jogo ma ɲi ani ala cɛ dɛ maa jogo jugu don ala yɔrɔ parce que a tɛ ala ka danw bonya bari an k'an janto nin na ko in dɔwɛrɛ tɛ koyi kɛnɛ kan ko don kow bɛ kɛ ka bange dɔɔni dɔɔni o kow bɛ bange dɔɔni dɔɔni bato tɛ ko nɔgɔ ye koyi walahi ne yɛrɛ de ne y'o de jateminɛ kɔsa in na i y'a ye mɔgɔw tɛ mɔgɔw fari tɛ foni bato ko kuma fɛ i y'a ye mɔgɔw bɛ bato kɛlɛ depuis ala ka diɲɛ da bato in de tɛ ko nɔgɔ ye a ye taa kuranɛ filɛ ala ye nabi ma fɛn o fɛn mankutu a y'u mankutu ni ala bato de ye musa alayhi salam musa kɛlen ka ala deli ko ala k'a balimakɛ haruna kɛ a ka kankɔrɔsigi ye k'o kɛ a dɛmɛbaa ye k'o k'a ka minisiri ye a ko n y'o ɲini e ala fɛ mun kama
tari neni balmake ana ala tasbihu foke ka chaya ana ala kusma ka chaya ama fo balmake faranga ana ndeme ana ngolo shika bo goma ana jeka warini ana jeka ketai ko tari ana tasbihu chamange ma kilinga tasbihu ni ma flata te kilin ana ala kusma ka chaya nyame nati badini ko ando were madaga fu ya andala bigati ma ala batuka as-salafu salih ala joni man temenu uluk mizdaw fu de soro be jade soro halawa soro ala batula nga ala batu de kira daga ya undala uluk min lafiya ala kira ba fu de bilal ma arihna biha ya bilal an lafiya naide kuma folo ngoro to e dala mai akambe me masili arihna biha ya bilal an lafiya de misili ko alaka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni kodo kuncuna ka miya kamana gwa abe munge fazi'a ila as-salah kwa bi fukata sillima mamna allah ta'ala ko kwa ngadde me ni ala alafe ay de men ni 20 vla di ama ya fla noro nyona ista'inu bis sabri was salah ay de men ala fe ni sabali kad de men ala fe ni seli ala jonma fa on fende mena nu kamana gwana ubi seli hali jureju ka qissa mamina ngalo darala kwa jina yake alay kaba ko karama ke jureju min ni de ni kumana bamna kono ko ke karama ay akuku bato akasili wengalo indala mingo ba bugo do ba kirunisa akuku bato akasili asilla minge gatugo nyonya tu ani ala cheka ani ala ches juru ko o tori asoro laki dama ka sha ala ka ala wili ay salam la minga kwai nande unanande ayi bolodi ngoni do ko aka tangaram biri o dadde ni baraka ka jigi ka toroka inga ko fa e joni ya ko ne fa ko ndi ngalo de dare la ne fa e bangena kardi bashiten ndi jureju era tafo ango toy mamunu ngo ko seli ko ta adoye hala mamme wo oluwere appel lancer ka dugaw yini ko ni mo sella ni sella yororo ki ka dugaw ke ma fa ko ni jugo nye yororo de ko ni asella yororo ko ka dugaw ke jamanai ko isella misirla o kelen zella o sella zawiya law kele na mo danga fana wa ko nu ka mo ko nu sella yororo ku ka sujudu kelenge ko ku jugu danga amanga fote da ku jugo nye ku danga ke ja seli de dugo minaka tedi ani nenu teo kuma udronde do révélation dronde do adama de hakili jigi dron kuma u fofoli nyongo ango rolege amgo be fayda munundi mago nye fayda nunu ni ala wele chuko nge ayta laje ayta akaseti korobe ya be silli baraka nani seli bi kulo law shen tangala folo la bi flata ayti selle ibi jogo de nyeka ala wele mbe seli ko yinkuma tout en folo ande méthode damadu yananga wala da do kerengera ka donna tawla ni ala sonama ala kambe sawab aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم من سوريا يعني كما كتشايا نفاك تشايا تشينا واتي تشينا أو واتي مانا تشينا چو نما دوب سيغا سوري أيتو أنغان جسري عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم فنوكي يسلو يسلي يري نيما سلي بيري من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها warti yini sella koy mo be da selli bisiri kono uté sara dika do bisiri kono angan jantola na mi chen ya mbo foire ko fonyoy angan chesri bato fe bato mina adama de farfara labi
foyte jonsunya alala ala kafsa mandiya kofe na batulite mo ma nyonda ala yoro ni fuyi fa batuli ayta nabi mon ka qisaw fil qur'an kono ala jonma mun temena aytu laje wallahi mu'minu mangutura ni mangutu yi silib bundala ni ere akana bi malo yadi ta suratu sajda flek mu'minu mangutura ni ayawi anjun yere balaka siko kebi fardate de mu'mini ka shujo shufe nafla ala jonman temenu majamuna no de ala kira sallallahu alaihi wasallam aka sahabau mamunu anjugo tiga surunya utala amanu ladige chugo anjugo ti surunya utala antu bo jugo nyumayala antu bo ala yesrena ngawna tabe ulu chesir labatu fe chugo mina on masiga halu jagake ambe kunguruni mina fana bala kanyon sal yawla mo wede sebete seliko ma ka koro fono ne gebe de mina ka koro ni bulu kasama daw nu koro aw ni ala cheni ni kuma fotugo façon abato mo bisil de dabla wa tara bu courage de dula ni ajra mala ko ni ko joda teni na kula abalaw atalaw ka mo convaincu ku siga fa ala ko bisiga nyeka soro selte absiga nyeka soro shunde absiga nyeka soro batu shite odo ifana be ko wera mununa absiga nyeka soro lu fana tede ni chien fode mana nga sabali anga moto yu ka ala batu rek ke chugo yuma moko nyini ko don ko famia wallahi batu ni ndebe jonsu ya ala la abi duskun sania abada ma di jugo nye hali cheni ke gerani sigile ma be sel wati sira mimi wuli kata seli ni ma bi tubi ale folo bi tubi ala bina bodakai ala bina dem والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا يا رب دي تشسر على نفي على بيكادا انغان تشسر على كو بارف سلف يانداني ميو بارين على يسرين وعلى يسرين تدوري ibla la mina kangar dari mina ala bi jon la jeni mflade la ngwaka minga ay joli kola ngwaka mindo ay joli tola ala yesra tafsiru bana ngal e ka fle ni adama dia hakew la jabi kelemi mbo nofe fa mawka luwaw kelemi mbo koloshil nofe fa mawka ya marukan wa mama benim fo ashi mashi jate gelaya fa mawka artikli sikile on kibo la bushi jamana kono alaka ya marukan ibsego takku la bushi nga fa mawko ko ga komununge jamana kono hal ni joda tala yoro ni dada akay nade ambe péage ga saro am tayro men do péage warla am joda men no na ko fo ko ke astra ba udlas siraj men ngay malla nga ni bi teme wo saro péage ngo be ba sara jon tay ga dugula ni ma péage sara ye joni o kelela ay ni fama ko minga gay bo kede ala ko de beke ga fiya mo gol ala kan kishikanta ala ka boda kai ya rabbi silikanu ala ka jidan sukuna aslama do fara silika de silika inde wallahi silika as-salatu nurun sili norodi ngo sili noro e krada fa sallallahu alaihi wa alihi wasallam seligwa anor bi yala ali adamadi mo ala jojma munun demena ko muso pe yonda shufe silla ko wala sa ku yeda mana imbe se bene do anga dina kitabu kono daka ko dugut la fe seli ka be noro adamadi yeda noro ya no adamadi ye chugo nye ko ni ko kadi muso wi ko kuma na dore ko dugut la fe seli chaya muso kunda o kama to abete de adamadi na bi seli ne ma fi ngo dine wara mo yele tefli seli de dogoy ne adamadi bi seli amana ke ma couleur façon ba soro noro dobe o couleur nga ale couleur nywana min di seli otoka e ma famdia ta nga folo makoro kumba donc hal folo makoro man joka choufle ou te choumi ndonga koro nu ya nyeda dele ka fle feu
ni seliba do bado hali lahara alakira bina ando amunu ni kira manyoy era kira te ne ne shi donde wa we kira ni ko abon don chugo di lahara ko an selji tawro de an selji tawron nu kulu de bike ko na fo ni somi na afari fato e fi mai ni a seun na tindaw ni afon wi jemo ko de bike rube ke jemo selji tawron nu bi noro foi pale ba amando munu nanu nu manyoy abulu dono de yata ba Abubakar no warno abulu donga koro Usman Ali no abulu donga koro na lu yedro abulu dong ga ta ondo wa ta abena ondo ni me anseli no poni yo dabla aiti don la arade boni kira do mi do yi tachene alaka boda kan alaka mbalo islamaka alaka fatul maniak silji ta chugo juma ya rabbi alaka no ya ayi seli ke chugo juma alaka no ya ayi ka seli ko te ko yambe khushu de ina ala fesilla ka silini ala yesna ko mi salafu silla chugo mina ambo de yini ayo de dugoke ete seli ko na ambo la alhamdulillah ambo la ka ke chugo nyuma ambo de dile ala fe ambe kan jesri alkira ka sahaba ke kalaw de la kwat lawat la silla aka afo allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik يركي جسري ودغوينا يا رب على كان جيد لمن يعلم على كان جيد على إسرائيل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله